إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله الزكاة ركن من أركان الإسلام الزكاة فريدة من فرائض الإسلام وثالث أركانه فمن أنكر وجوبها فهو كافر مرتد عن الإسلام يستتاب فإن تاب وإلا قتل ومن بقل بها أو انتقص منها شيئا وهو من الجالمين المستحقين لعقوبة الله تعالى قال الله تعالى ولا يحسبن الذين يبخلون بما أتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير an bɛ ala tanu an bɛ a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma an'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ e fili ni ala ye mɔgɔ min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ e kanda an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn dɔ ala ka ciden dɔ kisi ni nɛɛma b'a kan n'a ka dunkɛw an'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw a k'a dɔn jaka silamɛya farida dɔ de don silamɛya jɔsen sabanan o de ye jaka ye jaka dallal kitab wa sunnatu wal ijma'u ala wujubiha jaka dalilaw y'a yira an na kurana ni sunna ani dɔnnikɛbaga ɲumanw bɛɛ faralen b'a kan u bɛnna kan ko jaka ko wajibi de don faman ankara wujubaha fa huwa kafiru murtadun murtadun anil islam ni mɔgɔ mɔgɔ n'a ye jaka faridaya n'a y'o nankariya de ko jaka tɛ farida ye o tigilamɔgɔ ye kafiri de a murutila ka bɔ silamɛya la yustatabu fa in taba wa illa kutila a tigi silama ɲɛmaa b'a ɲini a fɛ de a ka tuubi n'a tuubira ka sɔn jaka ka wajibiya ma a filɛ n'a ma tuubi ni silamɛya sariya bɛɛ silama ɲɛmaa b'a tigi faga de ni min ye jaka faridaya nankariya kɔni mɛ ni mɔgɔ min a ma jaka faridaya nankariya mɛ a bagiluyara a ma jaka bɔ ou bien a ye dɔ nagasi jaka bɔ cogo la mɛ a ma jaka faridaya nankariya o tigilamɔgɔ tɔgɔ de ye ko tɔɲalikɛla ani ala ka lajaba ka kan ani ala ka jangakatali ka kan mɛ o tigi tɛ bɔ silamɛya kɔnɔ ni mɔgɔ min sɔnna a jɛnna n'a ye jaka ye farida de ye dɛ mɛ a bagiluyara a ma jaka bɔ Ou bien a bagiluyara, a ye fɛn dɔ nagasi ka bɔ jaka ma, o ma bɔ, o tigi tɔgɔ de ye ko yɛrɛ kuntɔɲɔbaga. A y'a yɛrɛ tɔɲɔ, ani Ala ka lajaba ka kan, ani Ala ka ɲangili ka kan. Ala ko Kuranna kɔnɔ, a ko: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum. Ala ko mɔgɔw kana miiri dɛ, mɔgɔw kana jigi dɛ, mɔgɔ minnu Ala ye nafolo min di u ma, nafolo in sera jaka ye, u kan ka jaka bɔ, u baguluyara, u ma jaka bɔ. Ala k'o tigilamɔgɔ kana nin miiri, u kana nin jate mina ko nin ye olu ma hɛrɛ ye dɛ. Nin t'u tugu ma hɛrɛ ye, nin ye u ma juguma de. Sayutawwaquna ma baqilu bihi yawmal qiyamati. Awa, Ala ko yawmal qiyama don, mɔgɔ min nafolo dir'i ma, a sera jaka ma, i baguluyara, i ma jaka bɔ, yawmal qiyama don, i ka nafolo, Ala b'a dila k'a kɛ baga de ka dulon i kan na ye. Baga sugu min don, ciden ka hadisa bɛna pɛrɛpɛrɛ latigɛ. U ka nafolo bɛ kɛ baga ye ka don u kan na kiyama don. Walillahi mirasu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Sankaba tiɲɛ Ala de ta ye, dugumakolo tiɲɛ Ala de ta ye. A bɛ baara baara kɛ, Ala b'a kɔnɔna na kɛnɛmana bɛɛ dɔn. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man ataahu Allahu mala falam yudi zakatahu musila lahu yawma alqiyamati sujja aqra lahu jabibatani yutawwiquhu yawma alqiyamati summa ya'khudhu bilihmajatayhi wa yaqulu ana maluka ana kanjuka. Rawahu al-Bukhari. Ni hadisa min filɛ nin ye, ni aya min filɛ nin ye, ni hadisa de y'a tafsira ye. Ciden ko ni mɔgɔ min ni Ala y'a garijɛgɛ, e ye nafolo sɔrɔ, nafolo min sera jaka ma, i m'a jaka bɔ, ko yawmal qiyama don, Ala b'i ka nafolo kɛ komi gorongofima de sa, sa cɛma gorongofima baga bolo fo a kunsigi bɛ buruna. Sa ye baga bolo, kunsigi yɛrɛ t'a kun na. Ala bɛ e ka nafolo kɛ o sa sugu de ye, sa belebeleba, a gorongofima bagan bolo, si t'a kun na. Sa in bɛ meleke i kan na komi baga. O kɔfɛ, sa in b'i minɛ ni taman fila ye, a bɛ to k'i kin, a b'a fɔ: ne de ye i ka nafolo ye, i y'i ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ k'a mara, n'i m'a jaka bɔ, ne de don. Awa, ni sa gorogofima bagan bolo de fo a kunsigi bɛ buruna, e bɛ o sa in de bolo. Fi yawmi kana miqdaruhu khamsina alfa sana hatta yuqdi Allahu bayna al-ibad fayara sabilahu imma ila al-janna wa imma ila an-nar. San 50 min ni hadamadenw b'a kɛ joli la kiyama kɛnɛ kan, o san 50 bɛɛ, e bɛ nin sa gorogofima de bolo, n'a bɛ to ka k'i kin fo ka taa Ala ka kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kiiri tigɛra jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, i ka jangakata ma ban hali bi dɛ. I bɛ ko fila ni ɲɔgɔn cɛ: ma Ala na yafi ma, i na taa arijanna, ma hari bi Ala ma yafi ma, i na taa jahanaba ka taa tɔ kɛ. Balimaw, nin ye jangakata dan ye dɛ. Diɲɛ yɛrɛ sa filɛ, bagan min b'a la, ni a dɔw y'i kin yɔrɔnin kelen, i bɛ sa, a baga tɛ se ka ko i la. O ni kiyama sa min filɛ nin ye, sa kelenw tɛ, sa kelenw tɛ. Ayiwa, kiyama sa min filɛ nin ye, i ka lajaba don kelen tɛ, fila tɛ, saba tɛ, dɔgɔkun tɛ, kalo kelen tɛ, san kelen tɛ, san 50. E ka nafolo de bɛ kɛ sa ye, sa belebeleba, kiyama kɛnɛ kan. Bɛɛ bɛ yen fana, jinɛ bɛ yen, hadamaden bɛ yen, e baw bɛ yen, faw bɛ yen, balimasuru bɛ yen, bɔrɔw bɛ yen, mɔgɔ bɛɛ bɛ yen. Bɛɛ de bɛ e ye ni sa finma in bolo n'a bɛ ki san 50,000 sa in mɛlɛ kelen b'i kan na, i taman fila b'a bolo, a b'i ki. Jakabɔbaliya, ni mɔgɔ min tɛ jaka bɔ bagiluya kama, i sara de filɛ nin ye dɛ. Kuranɛ aya la, ciden ka hadisa la, i ka sara de filɛ nin ye. Sara cogo wɛrɛ bɛ yen, lajaba cogo wɛrɛ bɛ yen, ɲangili cogo wɛrɛ bɛ yen, aya wɛrɛ nana ni o ye. Mɔgɔ min tɛ jaka bɔ bagiluya kama, hadisa nana n'o ye. Qala taala wallazina yaknizuna aljahaba walfiddata summa la wallazina yaknizuna aljahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabassirhum bi'azabi alim yawma yuhma alayha fayukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa juhuruhum haja ma kanajtum fajugu ma kuntum taknizun. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko mɔgɔ minnu bɛ sanu mara, u bɛ warijɛ mara, a sera jaka ma, u t'a jaka bɔ, u tigilamɔgɔw u kubariya ko lajaba b'u ye yɔmalikiyama don, lajaba mun b'u ladimi. O lajaba ye jumɛn ye? U ka sanu n'u ka warijɛ, Ala b'a kalaya jahanaba kɔnɔ de k'a bilɛ, k'u tenw pase n'a ye, k'u kerew pase n'a ye, k'u kow pase n'a ye. U n'a f'u ye fana, ayiwa, a ye nafolo min mara diɲɛ kɔnɔ, n'a m'a jaka bɔ, a y'a ka janga ka taa nɛnɛ yan. Nin ye aya ye. Ciden ka hadisa ye nin fana a y'a sara hɔn ye. Qala sallallahu alaihi wasallam ma min sahibi jahabi wala fidda la yudi haqqahu illa idha kana yawm alqiyamati sufihat lahu safaha min an-nar fayuhma alaiha fi an-nari jahannama wa yukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa jahruhu kullama bardat wudat ilayha wudat alayha fi yawmi kana miqdaruhu 50,000 sana hatta yuqdi Allahu bayna al-ibadi fayara sabilahu imma ila jannati wa imma ila an-nari. Arwahu Muslim. Ni hadisa la, ciden ko a ko sanutigi si tɛ, warijɛ tigi si tɛ, n'i ka sanu sera jaka ma, i ka warijɛ sera jaka ma, ni bagiluyara, n'i ma jaka bɔ, fo yɔmalikiyama don, Ala b'i ka sanu in bɛɛ ani ka warijɛ maralen in bɛɛ, Ala b'a bɛɛ kɛ fɛriden de, a b'a kɛ jahanaba fɛriden de, fɛriden fini bɛ pase ni min ye. I ka sanu n'i ka warijɛ bɛɛ kɛ fɛriden de k'a don jahanaba tasuma kɔnɔ, ka kalaya fo a bɛ bileya k'a kɛ komi tasuma. U bɛ ten pase n'a ye. Ala b'a fɔ malikaw k'i ten pase n'a ye, k'i kɛrɛ pase n'a ye, k'i kɔ pase n'a ye. San 50,000, e fana bɛ pase ni nin fɛriden in de. Ni fɛriden ni a ko a bɛ sumaya, Ala b'a fɔ u k'a don jahanaba tasuma kɔnɔ, u k'a kalaya kura ye. U b'a don jahanaba tasuma kɔnɔ ka kalaya kura ye k'i pase n'a ye. Ayiwa, san 50,000, e fana bɛ nin fɛriden in de bolo n'i bɛ lajaba n'a ye kiyama kɛnɛ kan, fo Ala ka taa kiiru tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ, i b'i ka sira ye, imma Ala na yafi ma, i na taa arijanna, imma hari bi i na taa jahanaba ka taa tɔ kɛ. Ni hadisa, Muslimu ye hadisa in bɔ. Balima, nin fana ye lajaba cogo wɛrɛ yira n na minnu tɛ nafolow jaka bɔ dɛ. Mun na nafolotigi, kuranɛ aya kɔnɔ, hadisa kɔnɔ, yɔrɔ minnu bɛ pase, i tɛ ani kɛrɛ ani kɔ, mun na nin yɔrɔ saba kɛrɛkɛrɛyara? Dɔɔnikɛbagaw ko setigi filɛ, nafolotigi filɛ, bakilu filɛ. Ni fantan nana a ka lahala yira la, k'a ka cogo fɔ a ye, a b'a a ɲɛw de sisi kɔrɔ fɔlɔ, ɲɛw de bɛ sisi kɔrɔ fɔlɔ. O de y'a to ten bɛ pase. N'a ye a ɲɛw sisi fantan min kɔrɔ, ɲa sisi, i m'o faamu, hali bi i b'a kɛ ka kuma fɛ, a b'a kɛrɛ yiri la ka a yɛrɛ jɛngɛ ka bɔ i la yɛrɛ, a b'a taman d'i ma. Ka ɲɛw jɛngɛ ka bɔ i la yɛrɛ, a t'a fɛ k'i lajɛ yɛrɛ. O de y'a to kɛrɛ fana bɛ pase. Ah, ni kɛrɛ yirala i la, a y'a ɲɛ sisi kɔrɔ, i m'o faamu, a y'a tama jɛngɛ ka bɔ i ma, i m'o faamu, a b'a a ko d'i ma yɛrɛ ka taa k'i jɔlen to ou bien k'i sigilen to. O de y'a to ko fana bɛ pase. O la dɔw b'u ka jaka bɔ sunkalo la, mais mɔgɔ caman fana ka jaka bɛ bɔ silamɛw ka sanyɛlɛma kalo de la. Silamɛw ka sanyɛlɛma kalo jate min ni Saudiya hijukɛlaw ye hiju kɛ ni jate min ye, a 29nan de ye bi ye. Calendrier la, sini ye a 30 ye, sinikɛnɛ n'a kɛ fɔlɔ ye. A n'a jɔra 29 la fana, sini n'a kɛ a fɔlɔ ye. O sanyɛlɛma filɛ ka se, sanyɛlɛma kalo an dontɔ don o kɔrɔ. Mɔgɔ minnu ka jaka a bɛ sanyɛlɛma de la, a ka jaka bɔ dɛ. Min ni e ka nafolo tun ma se nisabe ma, min ni sanyɛlɛma de a sera nisabe ma, a bɛ jate a jate cogo ɲuman na, i ka jaka bɔ dɛ. N'i ma jaka bɔ, kɔlɔkɔlɔ min b'a nɔfɛ, lajaba min b'a nɔfɛ, ɲangili min b'a nɔfɛ kiyama kɛnɛ kan, ni min bagiloyara n'a ye, olu dalilaw de filɛ nin ye. An bɛ Ala deli, Ala ka nimana ni Ala ɲɛsiranya d'an ma. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al-hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، لا تجب الزكاة، لا تجب الزكاة في جميع الأموال التي يملكها المسلم، وإنما تجب الزكاة في أربعة أنواع من الأموال فقط حددها الشرع المطهر: النقود وعروض التجارة والخارج من الأرض من الحبوب والثمار والمعادن وسائمة من بهيمة الأنعام، وبيان ذلك فيما يلي إن شاء الله. Balimaw, Ala ka jɔnw, jaka ma wajibiya nafolo bɛɛ la. لا تجب الزكاة في جميع الأموال التي يملكها المسلم. Silama bɛ nafolo min, silama ka nafolo marata bɛɛ, jaka ma wajibiya a bɛɛ la. وإنما تجب الزكاة في أربعة أنواع من الأموال فقط. Jaka wajibira min na, nafolo qualité naani, jaka wajibira olu de la. Nafolo qualité naani, jaka wajibira olu de la. النقود, u b'a fɔ min ma ko نقود, وعروض التجارة, ani marchandise, والخارج من الأرض, ani min bɛ bɔ sɛnɛkɛfɛn minnu bɛ bɔ dugukolo la, ɲɔw, yiridenw ani dingaw, dinga minnu ni warijɛw bɛ b'u la, ou bien dinga minnu ni fɛn wɛrɛ bɛ b'u la, u bɛ kɛ marchandise ye. Naani n'a ye juma ye? Bagan maralenw. Bagan maralen min b'i bolo, a bɛ taa gɛnnikɛyɔrɔ la san mumɛ, ou bien san kɔnɔ a bɛ min kɛ gɛnnikɛyɔrɔ la kungo kɔnɔ, o de ka ca ka tɛmɛ a bɛ min kɛ so kɔnɔ, jaka bɛ olu la. U ka faranfasiya ye juma ye? N'u ko النقود, وهي التي تسمى الأثمان. نقود, u b'o de wele ko sɔngɔfɛnw, n'a bɛ se ka kɛ sɔngɔ ye ka minɛnw san. وهي ثلاثة أنواع, ale ye qualité saba de: الذهب والفضة والأوراق النقدية. N'u ko نقود, min bɛ se ka kɛ sɔngɔ ye ka minɛn wɛrɛ san, saba de don: sanu, warijɛ ani an ka wari minnu filɛ an bolo la sisan. Ciden tile la, san ni feere tun bɛ kɛ ni sanu ni warijɛ de. Mais anw tile la sisan, wari minnu b'an bolo, olu de bilala sanu ni warijɛ nɔ la. Ni sanni feere bɛ kɛ ni u ye, donc jaka b'u la. Sanu nisabe, n'i ye sanu mara, a nisabe u b'a fɔ isiruna dinar, ko dinare 20. Dinare 20 in, o jatera o de bɛ bɛn garamu 85. Ni sanu bɛ mɔgɔ min bolo, i ka sanu sera garamu 85 ka taa sanfɛ, jaka b'i la. Sanu jaka y'a ta garamu 85. Sanu nisabe y'a ta o de la. Ni o sanu bɛ mɔgɔ min bolo, san yɛlɛmana la, a b'i bolo, jaka b'i kan. Warijɛ ka jaka ye juma? Warijɛ jaka b'a la. A nisabe ye juma ye? Mi'atay dirham, dirham darahimɛ 200. Darahimɛ 200 jatera garamu la garamu 595. Ni warijɛ bɛ mɔgɔ min bolo, warijɛ min bɛ kɛ bolona nɛgɛw ni barasoliw ye, ni o warijɛ nisabe sera e bolo garamu 595, n'i ka warijɛ y'o bɔ, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. A jaka kɛmɛ kɛmɛ garamu fila ani tila, i b'o de bɔ jaka la. O an ka wari minnu filɛ nin ye, ciden tile la ninnu tun tɛ. Dɔnnikɛbaaw bɛ bɛnna u kan, olu ka nisabe b'a ta juman na? A b'a ta sanu ni warijɛ nisabe de la. Mais dɔnnikɛbaa fan caman, u ko an ka wariw, an b'u jate ta warijɛ de la, parce que wagati bɛɛ warijɛ de ka sɔngɔ ka nɔgɔ ka tɛmɛ sanu kan. Ni wari sɛfalama b'i bolo, n'i b'a fɛ k'a dɔn yala jaka bɛ n kan ou bien jaka tɛ n kan, warijɛ feerelaw ɲininka. Warijɛ min bɛ kɛ bolonɛgɛw ye, warijɛ feerelaw ɲininka warijɛ garamu ye joli ye. N'u ye warijɛ garamu kelen sɔngɔ fɔ i ye, o jate ka gosi masi la garamu 595, sefa hakɛ min b'o sɔrɔ, ni e ka wari b'o bɔ, san yɛlɛmana a la, jaka b'i kan. Jaka b'i kan 200, kɛmɛ wa kɛmɛ dɔrɔmɛ fila, 200 fila dɔrɔmɛ fila ani tilancɛ. Misali la, ni e b'a fɛ, sanu garamu 85 bɛ e bolo, warijɛ garamu 595 bɛ e bolo, a ou bien e ka sefa wari sera warijɛ garamu 595, n'i b'a fɛ k'i ka jaka dɔn, masin ta, i ka garamu 85 in tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Ni mɔgɔ kelen kelen ni yɔrɔ kɛra min ye, o de ye e ka sanu garamu 85 ka jaka ye. N'i b'a fɛ i ka warijɛ jaka, a garamu 595, i ka a dɔn hakɛ min kan ka bɔ a jaka la, masin ta, i k'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ kelen kelen ye garamu hakɛ min sɔrɔ, e de e ka garamu 595 ka jaka ye. I ka sefa hakɛ n'a sera nisabe ma, n'i b'a fɛ ka jaka bɔ, masin ta, wari sefa wari hakɛ min bɛ e bolo, a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Misali la, ni 100 000 de bɛ e bolo sefa la, 100 000, masin ta, i ka 100 000 tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye 100 000 tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 2500 de sɔrɔ. Donc 100 000 jaka ye 2500 de. Ni 1 miliyɔn b'i bolo, misali la, masin ta, i ka 1 miliyɔn tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye 1 miliyɔn tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen bɛ 5000 de sɔrɔ. 1 miliyɔn jaka ye 5000 de. Donc ka taa nin cogo la, jaka bɛ tila nin cogo la. Hali ni miliyari de bɛ e bolo, e ka masin ta dɔrɔn, i k'i ka miliyari in tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ kelen kelen nin yɔrɔ kɛra min ye dɔrɔn, o de ye e ka miliyari in jaka ye. Donc wala nin ye sanu ni warijɛ ani an ka wari maralen minnu b'an bolo, olu ka jaka. Nin de ye fɔlɔ ye, jaka wajibira nafolo minnu na. A filanan, sani urudu tijara, kullama uudda lilbayyi wa shira'i min ajali rubi wa takasub. Urudu tijara ye mun ye? Marchandise. minan minan ni hadamaden y'a labɛn dɛ, ni e b'o o feere de ka sanni feere de kɛ o la pour i ka tɔnɔ sɔrɔ ou bien k'a k'i ka baarada ye, i ka nafolo sɔrɔ sira ye, o de tɔgɔ ko urudu tijara. Marchandise jaka wajibilen b'a la. Donc i ka marchandise ni san yɛlɛmana, marchandise hakɛ min b'i bolo, i b'i ka jaka jate kɛ don min marchandise in bɛ feere prix min na, i b'o de ta. Wari min donna marchandise la ka sa ka na i ma, o tɛ jate dɛ. Jaka bɛ bɔ don min, jaka bɛ jate don min, marchandise prix bɛ min na, o de bɛ ta. Misali la, e ye minɛn dɔ ta 1000, mais san yɛlɛmana, e b'a kɛ ka jaka jate don min, e b'a kɛ ko minɛn feere 1200 de. I bɛ 1200 de jate. 1000 in tɛ jate dɛ, 1200 in de bɛ jate. N'i ye 1000 de jate, 200 jaka ma bɔ, i binna fantanw kan. Silamɛya fana tɛ bin mɔgɔ kan. E ye minɛn dɔ ta 1000, mais minɛn in ma kɛ minɛn ye ni mɔgɔw mako b'a la, minɛn in galanna i bolo. E bɛ jaka jate don min, i b'a kɛ ka minɛn in feere 800 de pour k'i yɛrɛ ɲini. An t'a fɔ ko i ye minɛn in ta 1000 de, 1000 ka jate, 800 de bɛ jate. Silamɛya fana tɛ bi kan. Wala mɔgɔw ka nin jate minna, ni bɛ marchandise jate, a valeur bɛ min na, ayiwa jaka bɔ don, o de bɛ lajɛ. A taara min na, o tɛ. Donc i b'i ka nafolo bɛɛ jate, i b'i ka marchandise bɛɛ jate, ni a valeur hakɛ bɛnna sefa hakɛ min na, bon i b'a a jaka bɔ ka masin ta ka tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, komi an y'a fɔ cogo min. Ni mɔgɔ kelen kelen ni yɔrɔ kɛra min na, o ye ka jaka ye. Nin ye nafolo filanan ye, nafolo min ni jaka bɛ bɔ a la, marchandise. Awa marchandise minan kɛrɛkɛrɛlen t'o la, minan minan n'a kɛra e ka marchandise de, jaka b'i kan. Nɛgɛ dɔw, siman dɔw, fara dɔw, ayiwa cɛncɛn dɔw, mobili dɔw, fɛn fɛn o fɛn kɔni de ye e ka marchandise ye, o de e ka minɛn don, i b'o de feere. A bɛ feere, i bɛ wari min sɔrɔ a la, n'a sera nisabe ma, san yɛlɛmana, jaka b'i kan. Nin ye filanan de ye. Sabanan, alikhariju min al ard. Nafolo sabanan jaka bɛ min na, nafolo minnu bɛ bɔ dugukolo kɔnɔ, sɛnɛkɛfɛnw. Jaka bɛ hadamaden kan i ka sɛnɛkɛfɛnw na. Sɛnɛkɛfɛn sɛnɛkɛfɛn a bɛ don, a bɛ se ka mara, jaka b'i la, i b'a a jaka bɔ. Sɛnɛkɛfɛnw jaka ye jumɛn ye? Ale fana ka nisabe ye de sawu 300. Ciden ko laysa ma duna khamsatu awsuq sadaqa wa laysa ma duna khamsatu awsuq min at-tamri sadaqa wa laysa ma duna khamsu jawdi min al-ibli sadaqa wa laysa ma duna khamsatu awaqi min al-warqi sadaqa. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko sɛnɛkɛfɛn min n'a ma se wasigi ye sumalifɛn dɔ de ciden tile la, fɛn o fɛn ma se ayiwa o ɲɛ 5 ma, ko jaka t'i kan. Aw a ko ɲaamɛ fana, n'i ka ɲaamɛw n'u ma se 5 ma, jaka t'i kan. Ayiwa warijɛ fana khamsatu awqi, a ko n'i ka warijɛ fana ma se o ma, jaka t'i kan. Donc nin y'a yira na sɛnɛkɛfɛn jaka a b'a ta khamsatu awsuqi. Ciden ka sumalifɛn ye o ɲɛ 5, o sumalifɛn jatera o ɲɛ kelen kelen bɛ bɛn sawu 60, a ɲɛ 5 bɛ bɛn sawu 300. N'i ka sɛnɛkɛfɛn sera sawu 300 ma, jaka b'i kan. A jaka bɔcogo, n'a y'a sɔrɔ sanji de b'a min ou bien a bɛ min ni a lili de, e tɛ ji d'a ma, 9 9 tan ye jaka ye. N'i y'a suma ni sumalifɛn min ye, sumalifɛn 9 9 tan ye jaka ye. Ni sɛnɛkɛfɛn ni sanji de b'a min ou bien a bɛ min ni a lili de, e tɛ ji d'a ma, e tɛ musaka k'a la, 9 9 tan ye jaka ye. Mais n'a y'a sɔrɔ sɛnɛkɛfɛn min don, e yɛrɛ de bɛ ji soli ka lamin, o jaka o ye de nisful usur, 9 9 tan i b'a tila. Tanna in tilancɛ bɛ fara e ta kan, i bɛ musaka min k'a la, tanna in tilancɛ jɔ tilancɛ dɔ in, i b'o bɔ jaka la. O ye i bɛ musaka kɛ sɛnɛkɛfɛn min na. Donc sɛnɛkɛfɛn wa jaka ye nin de sawu 300. N'i ko i bɛ e ta bɛ e b'a kɛ k'a suma kilo de la, kilo 612. N'i ka sɛnɛkɛfɛn sera kilo 600 ni kilo 12, jaka b'i la. Ni sanji de b'a lamin ou bien a bɛ min n'a ye, kilo 9 9, tanna ye jaka ye. A ni e yɛrɛ de bɛ musaka k'a la k'a lamin, kilo 9 9, tanna, i b'o fana tila, o tilancɛ y'a jaka ye. Donc nin ye sɛnɛkɛfɛnw fana ta ye. Nin de ye nafolo sabanan ye jaka bɛ minnu na, sɛnɛkɛfɛnw. Naaninan, bahimatil an'am, sa'imatu min bahimatil an'am, bagan minnu bɛ taa gɛnyɔrɔ la. Misi maralenw de bɛ e bolo, ba maralenw de bɛ bolo, saga maralenw bɛ bolo, ɲaamɛw de bɛ maralen bɛ e bolo, mais u bɛ taa gɛn kungo kɔnɔna, u bɛ taa dumuni kɛ kungo kɔnɔna de la don o don ka na san mumɛ, u bɛ san wagati caman u bɛ taa kungo kɔnɔna de ka na. N'u sera nisabe ma, jaka b'i kan. Baw ni saga, olu ka nisabe y'a ta 40. N'i ka saga maralen, ba maralen, u bɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ de la kungo kɔnɔna la, e m'u mara du kɔnɔ, n'u bɛ taa dumuni ɲini ka na d'u ma, u bɛ taa kungo kɔnɔ de la ka taa dumuni kɛ ka na. N'u sera, ba ani ɛwa saga, n'u sera 40, kelen ye jaka ye, u ka jaka y'a ta 40. Ni misiw maralenw de b'i bolo, u bɛ taa gɛnni yɔrɔ la, u jaka y'a ta n'u sera misi 30 ka taa sanfɛ. Misi jaka b'a ta 30. N'a sera 30 ma, i bɛ turan kelen bɔ n'u bɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ la. Ɲaamɛ jaka y'a ta ɲaamɛ 5. Ni ɲaamɛ maralenw de b'u bɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ la, n'u sera ɲaamɛ 5, ba kelen y'a jaka ye. Mun na u ye gɛnni fara kan? Dɔnnikɛbagaw bolo, hali ni saga ka ca 40 ou bien ba ka ca 40, mais u tɛ taa kungo kɔnɔna la, u maralen de bɛ e bolo so kɔnɔ san kurukara, i bɛ dumuni de ɲini ka na d'u ma, jaka tɛ olu la, fo n'a y'a sɔrɔ marchandise de don. N'i ka marchandise de don, jaka b'o la, n'u fɛɛrɛla u ka wari n'a ye san yɛlɛma i bolo. Mais ni marchandise tɛ, i y'u mara de u ka nɔnɔ kama, u ka denw kama, u tɛ taa kungo kɔnɔ la, i bɛ dumuni de ɲini ka na d'u ma so kɔnɔ san kurukara, jaka t'i ka wolo la dɛ. Ni ɲaamɛw maralen b'u bolo o cogo de la, u tɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ la san kurukara, u maralen de b'u bolo so kɔnɔ, e bɛ dumuni de ɲini ka na d'u ma, jaka t'u la. Ni misiw de don, n'u b'o cogo de la, jaka t'u la. A sarati fo a k'a sɔrɔ u bɛ taa gɛnni kɛ yɔrɔ la san kurukara, ou bien n'an ye san tilan ko kalo 12, kalo 6 in bɛ, ou bien kalo 7 in bɛ, u bɛ taa kungo kɔnɔna la, kalo 4 ɲɔgɔnna de u b'u mara so kɔnɔ ka dumuni d'u ma, jaka b'i kan o la. Mais san kurukara, n'u kɔni u maralen de b'u bolo so kɔnɔ, donc jaka tɛ olu la, fo n'a y'a sɔrɔ marchandise don. Wala an tun bɛ ɲɔgɔn hakili jigin minnu na jakako la, o ye ninnu de. An bɛ Ala deli, Ala ka limaniya d'an ma, ka Ala ɲɛsiranya d'an ma, an ka nafolow k'u jate jate cogo ɲuman na, k'u jaka bɔ k'a dɔn a don yɔrɔ fana la. Min ye jaka don yɔrɔ fana ye, ni Ala sɔnna, wagati wɛrɛw la, donc an n'o fana fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn hakili jigin o fana la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.